Dr. Sugar Kokala Maiga nana ye k'a fɔ ale fana ka kuma cayara nin waati ninnu kɔnɔ a kuma bɛɛ a bɛ ɲɛfɔli kɛ pour que ko a ka faamu na an kana taa bila galon kɔnɔ. Foli an b'o se kanubaga dogolen ale kun dogolen don mais a bilennen kanubaga dogolen bɔra k'a jɔ ni min f'i ɲɛna o y'an baw ye awɔ kɛ an baw kɔni a ye cɛsiri kɛ ka duwawu kɛ ko yaasa an bɛ fɛn min na nin ye ala k'a ɲɛ ka d'a ma wagadugu seninke dema jukuri cɛ i tɛ n seere dɔn yan n bila groupe la sa wagadugu n ka dugumala ninnu bɛɛ ka tunu i k'a to micro ni kunkolo dɔrɔn ma dɔrɔn o duman ye n'i b'an filmer i b'an maraka filmer de i m'a faamu ayi bon kana kɛ maraka filmer le parce que i b'a dɔn k'an to photo ta la an tun bɛ gɛlɛya sɔrɔ marakaw bolo parce que n'i bɛ maraka photo ta kɔni i b'a bɛɛ de bɔ ayi i bɛ maraka petit bɔ n'i b'a photo ta ka salon kɔnɔ bi jija salon kɔnɔna bɛɛ ka bɔ ale yɛrɛ fɛnɛ ka fini bɛɛ ka bɔ Igo ne ko Igo mɔgɔ karamɔgɔ kibaru o se e bɛɛ ka bɔ ka bɛ siɲɛ ma mais salon kɔnɔna fɛnɛ bɛɛ ka bɔ ngo Igo kana siga la i ka kɔɲɔmuso b'a kalama ko salon ka bɔ parce que ale bɛ photo minnu ta a b'u ci kɔɲɔmuso ma donc n'a cira kɔɲɔmuso ma fɛ kɔɲɔmuso k'a dɔn k'ale ka mobili ka bon a ka salon ka bon ale yɛrɛ bazin ba dilan ngo Igo Yakare bɛ nin bɛɛ kalama Yakare a fɔ cogo di Barakara Yakare sait tout ça là Yakare mais min f'i ye kaso la dahi i b'a dɔn ko i t'a dɔn ko maraka ye fini maraka ka bɛn avion kɔnɔ ou bien maraka su fɔlɔ kaso la i b'a ilaha illallah ayi ma foyi de kora a ye mun maraka su fɔlɔ kaso la kuma ka ca ba maraka kan min fɔ bamanankan min fɔ kaso kɔnɔ i yɛrɛ ti maraka dimine i t'a dɔn a bɛ ka kan min yɛrɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ faransi kan de don wa maraka kan don wa kaso kan de don wa ala ka dɛmɛ kɛ kuma dɔ la fana ni maninka cɛkɔrɔba ni mana manda da maninka cɛkɔrɔba ka taa sɔrɔ a t'a kalama manda da kun ye min ye o fana kuma ka ca dɛ ma ɲa ɲɔgɔn na ten balima maaw don harazi foli ani tanu an b'o se marakaw bɛɛ lajɛlen ma yan nɔ tumani sa ma sɔrɔ sa tumani bɛ yɛlɛ la sa sa ma sɔrɔ musa jagɔrɔga ale fana bɛ yɛlɛ la sa ma ka sa k'a ka foli bi yan donc nin classe kelen kɔfɛ yafa deli bɛna kɛ wa yafa deli bɛ nin ko ninnu na fɛn ma ban fɔlɔ ko ninnu ma ban fɔlɔ mali ko ma ban ko bantɔ nin kɔni y'an sigilen ye an ka don kibaru i bɛna ye k'a fɔ o golo kan sɔɔni an bɛna kibaruya minnu b'an bolo k'olu da jama kulo kan. Walasa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ bi an ka kibaruyaw bɛ boli fɛn minnu kan o bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ cɛkɔrɔba n'ale bɛ wele k'a fɔ ko Dr. Sugar Kokala Maiga a yera ko kunun komi bɛɛ kun sigilen don n'a ye cogo min na k'a fɔ a bɛ bolola kabi waati jan o siratigɛ la maaw bɛ ka ɲininkali kɛ a dɔ la a bɛna sɔrɔ ka taa so wa a bɛna yɛrɛ sɔrɔ ka taa so wa walima a bɛna kɛ cogo min na a ma ɲa min kɔ joliw yɛrɛ ɲuman na a ma ɲa min kɔ a kɛr'o ye an bɛ don an na fɛsɛfɛsɛli ko la o hukumu kelen kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko nɔminɛbaw ka nɔminɛba n'a bɛ f'o ma ko le procureur général près la cour suprême ale ye laseli kɛ min bɛ ɲɛfɔli kɛ minɛkun walima k'a lajɛ a bɛɛ lajɛlen ye ko Dr. Sugar Kokala Maiga, c'est-à-dire que il y a l'acteur vedette du 14 janvier 2022. L'acteur vedette du 14 janvier 2022. Nensi kamiri nindunku folena Sugar Jolendo abe jama nyokoro abe ka fo maldiw nye anga son ka mbolo di nyoma yasa sidao ale nyangili mita kan segere nyangili kana na ankari akana na jamana bla kumba koro de ko ala de ka bon ko ala de ka bon dan fara babu nyon chere yawo awale de ka bon sino fen fo eti mi ngabo op amina wala liko la kiriko fene kunka aywa amidu wala libe
an bɛna don ni min ye dɔrɔn k'a kun cɛ o de ye i b'a ye maa minnu fɛn fɛn kɛra mɔgɔ cɛsirilen an ka jamana ninnu kɔnɔ n'o ye farafinna ye a bɛɛ labanna kaso fagali togo jugu la mais u bɛna ban don jumɛn farafinna an sigilen tɛ o ma fɔlɔ Karafi o kɛra cogo min na an y'o ye Kadavere la bɛɛ ɲɛna Thomas Sankara la même chose jɔn y'o faga Blaise Modibo Keyita o fana kɛra o kɛcogo kelen na u sara kaso la ka minɛ ka don kaso jugu la ka torturer f'a sara Cabral o cogo kelen o fana torturer la ten mais jɔn de bɛ ka nin kɛ an na nin bɛɛ an farafin dama ye nin bɛɛ an maliyɛn den dama ye Wagadugu est ce que n'ale gɛrɛla yan dɔɔni u b'i dɛmɛ a bɛ gɛrɛ k'i ka gɛrɛ dɔɔni i bɛ Wagadugu dɛmɛ quoi parce que jamana ko la fo an hakili to ɲɔgɔn na quoi bon ne dun ɲɛ b'a la a ye Kulubalilaka ye Bitɔn bɔlen kɔfɛ donc Kulubali ko kuma yɛrɛ cayara sa kana se ka Kulubali caman bɛ farafinna laada kɛra o ye quoi ka ɲɔgɔn fa mais n'i taara Persiw fɛ yen n'i taara Liban n'i taara Iran i b'a sɔrɔ olu ka cɛba ninnu n'u ka musoba ninnu caman u bɛ dɔ dɔ faga walima u bɛ bɛlɛn ka faga Israël de fɛ tellement que olu y'o faamu ko ni cɛbaw musobaw den bɛrɛw den kɛnɛw bɛ sɛkili tɔtɔ olu fɛ yen kuma na mɛn parce que souvent bamanankan bɛ taa kɛ to ten n ko olu nalen y'a ye ko den bɛrɛw u nalen o ye quoi k'a fɔ ko olu bɛ sɛkili tɔtɔ n'o ye u bɛ fatu u bɛ faga ko n'o ye an ma fura sɔrɔ la aw tɛ kɛ aw yɛrɛ ye fo ka diɲɛ wuli o de kama olu fɛ yen u ye den bɛrɛw dilan ni fɛɛrɛw sigi sen kan quoi ni hakilina ye o min tun b'an fɛ yan jeliw tun b'a fɔ de ma ko sɛfarinso ye bon a kɛra ko cɛfarinko ye bonda bonda ko ye quoi bon e ko ne k'a f'i ma ko Diko i ko n k'a f'i ma ko Alpha sisan o Diko ni Alpha bɛ sigi mun de kan ne bolo sisan kuma tiɲɛ o de ye jeliw b'a fɔ cogo min na anw fɛ yan ni kɔni bɛ fɛ a ka to aw danbe la a y'aw jija ni cɛ dɔ binna dɔ ka wuli dɔ ko jɔyɔrɔ ta quoi mais cɛw bɛ bi anw fɛ yan musobaw bɛ bi anw fɛ yan o jɔyɔrɔ tɛ ta dɛ n b'o f'i ye dɔrɔn a tɛ ta munna i b'a dɔn a tɛ ta bon anw bɛ ɲɔgɔn dun de c'est à dire que an ta in bɛnnen don o ma an b'i dun wa i ɲɔgɔnna wɛrɛ fɛnɛ tɛna a banna sinon n'i y'a mɛn ko cɛfarin du ko ni dɔ binna ko dɔ bɛ na o b'a yira ko dudenw bɛnna a la de ni dudenw ma bɛn a la min bɛ bi ni bɛnbaliya nana o kɔfɛ o du bɛ kɛ batɛmɛsira ye mali filɛ o batɛmɛsira de sira kan tan o la Amadu Seydou Tarawele di Amadu Jikɔrɔ ni nin kafaba ninnu sɔrɔla ale de bolo n'i ye nin kalan ni san cɛ a bɛ bɛn n'a fɔ n'i ye nin kɔnɔdon quoi a bɛ kɛ n'a fɔ i san 63 n'i ye nin kalan k'i to i san 20 quoi a bɛ n'a fɔ a kalannen kɔfɛ a bɛ n'a fɔ i taara san 63 quoi Maliko kunkan k'a sɔrɔ i bɛ san 23 n'i y'a kalan o ye kelen ka san 63 sɔrɔ ka fara i si kan dɔnni ta sira fɛ olu cɛsirila ka nin baara minnu kɛ ka nin sɛbɛnni minnu kɛ ka nin laseli minnu kɛ yasa o ka se ka labɔ ka ladɔnniya mɔgɔ fɛ Modibo Keyita a minɛ don o taara an fɛ k'a labaara
a fatulu don o taara an fɛ k'o labaara dɛrɛ bɛ sɔrɔ an fɛ san min na o tuma taara an fɛ k'a labaara ka taa se fo an ka jamana kɔnɔ i bɛna ye jamana kɛlɛcɛw ka ko la danna ɲa min ma bawo jamana denw tɛ se ka jamana dɔn n'a sɔrɔ n'a dɔfɔ tɛ bon ni jamana denw tɛ jamana dɔn kana siga la u tɛ se ka jamana bonya u tɛ se ka k'a fɛ awɔ u tɛ jamana yɛrɛ yɛrɛ hali ala yɛrɛ ko ten ale min yɛrɛ ala ye a tɛ c'est-à-dire que i tɛ se ka kɛ ala kanuba ye ka taa sɔrɔ i tɛ ala dɔn awɔ ɔ mais da la kana siga o la dɛ kana tabakiya yɛrɛ ni ne bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ da fɛn kelen na dɔrɔn ko i ne ye maliyɛn kelen de quoi anw ka dɔn ta han a ka ca dɛ mais an bɛ awɔ an maliyɛn ka dɔn ta a ka ca mais an bɛ fɛn bɛɛ dɔn c'est-à-dire o la an bɛ fɛn bɛɛ dɔn fana bɔra an kan ka min dɔn sinon maliyɛn ka dɔn ta ka ca dɛ donc an kana maloya aw la koyi n'an tɛ min dɔn an ka fɔ an t'a dɔn parce que an t'a dɔn kama siga la voilà donc nin kuma in bɛ mun ko fɔ o ye welewelemada le 4 septembre o la an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ kiriko kun kan a bɛ ye ko fɛn bɛ tali kɛ an ka cɛkɔrɔba la ni ale nana wele ko docteur Shugel Kokala Mayiga docteur Shugel Kokala Mayiga a bɛ ye ko fɛn bɛ tali kɛ jamana kutigi ɲɛmɔgɔya a kɔni bɔr'o la sa a bɛ waatinin bɔ nka komi a bɛ n'a fɔ ni i bɛ mɔgɔw ɲɛma walima a dɔ la ni kɛra maa ye maa min kan ka kɛ jama kumada ye walima a dɔ la jamana kɔnɔ ni e kɔni nana kɛ maa ye sa maa min ko jɔda dɔ b'i la e kumakanw bɛ se ka taa yɔrɔ jan ale ka o faamuna a ka kan i kan'i sigi k'i datugu jamana kɔnɔ ko la ko minnu ni a bɛ ye ko a bɛ se ka kɛ o majɛ b'o la yaasa an ka ɲɔgɔn bilasira a kana tiɲɛ ko baw kana tiɲɛna ko an bɛɛ de b'a kɔnɔ yan an n'an buraw n'an nimanaw n'an denw n'an musow o nɔ kan ka kɔn a ka minɛli ye an y'a ye k'a fɔ maa caman bɔlɔlɔ siraw fɛ maa caman kunnafoni diliw siraw fɛ maa caman bolonɔw kɔnɔ parce que jamana kɔnɔ yan fɛn dɔ de bɛ sen na ko mɔgɔw k'u hakili to la an kana bin siɲɛ kɛ mɔgɔw kan dɔw b'u ka politiki kɛlɛ la olu y'a kanu k'a fɔ ko docteur Shugel Kokala Mayiga fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la malidenw kɔni an b'o de kɔnɔ yan komi n'a fɔ wagati min na Arasibaci tun bɛ kuma dɔw fana b'a ɲini k'a fɔ ko Arasibaci filɛ nin ye ko fɛɛrɛ ka kɛ a ka minɛ saba ɔ ne yɛrɛ n kan don n ka minɛlen kɔfɛ n ko dɔ bɔra sogo sɔngɔ la saba Farabugu kɛlɛ dabila la Mali ne parce que souvent ne b'o de miiri quoi Tata Rose ale kɔni nana fɔ ko an bɛ ko o ko la k'olu ye muso de ye Tata Rose fɛn min ye dumuni ye o ka d'ale yɛrɛ a yɛrɛ m'a ye sa a yɛrɛ bɛ cogo min na nin dumuni ka d'ale ye dumuni ka di maa min ye n'o nana yɛrɛ k'a fɔ ko dumuni ko dɔla dumuni ko olu bɛ ka gɛlɛya n'o fana ko kana gɛlɛya ayiwa dɔw fana wulila k'o bɛ ko min fɔ ko ma ɲi ko ka taa kaso la n ko bon maintenant sinon Tata Rose est dans son droit dumuni ka di n ye denmisɛnninw ka di n ye min fɛ musow ka lafiya ni dumuni ka di n ye dumuni kɔni duma k'o dun kuma bɛɛ ni dumuni fɛnw ka gɛlɛ o bɛ se kɛ dɔw ko k'o bɛ kuma min fɔ ko o ti bɛn Tata Rose fɛnɛ ayiwa olu ka laɲini de kama a taara sa wa a ma taa sa wa en tout cas an kɔni na min ye ale fɛnɛ taara kaso kɔnɔ docteur Shugel Kokala Mayiga an nana ye k'a fɔ ale fɛnɛ ka kuma cayara nin waati ninnu kɔnɔ a kuma bɛɛ a bɛ ɲɛfɔli kɛ pour que ko a ka faamu na an kana taa bila galon kɔnɔ c'est à dire que an ni kiiri tigilamɔgɔw c'est pour que souvent an b'an yɛrɛ ɲininka k'a fɔ sisan n'i ye jamana in kuma ta kuma minnu an tun b'olu fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ yan laseliw sira ni politiki siraw fɛ sisan n'a kuma bɛ fɔ a bɛɛ bɛ fɔ tugun i b'a sɔrɔ kiiri sen b'a la fan dɔ fɛ depuis kunna an b'a f'i ɲɛna n ko yɛrɛ kuma gɛlɛn an bolo o la maa dɔ y'a bisigi kabi bolo ma da Shugel Kokala Mayiga kan k'a fɔ ko a ka nin kuma in bɛna se ka ko dɔ s'a ma dɛ parce que souvent e ka hakili jagabɔ kan ka kɛ ninnu de ye quoi n'a fɔra ko hakili jagabɔ nin ko ninnu de don quoi rapport dɔ de b'u nin kuma ninnu fɛn b'u ɲɔgɔn cɛ wa fɛn t'u ɲɔgɔn cɛ wa parce que fo ka dɔn an fɛ quoi pourquoi n'i ye kuma dɔ daminɛ dɔrɔn a bɛ se ka ye k'a fɔ ko siga i ka kuma in kɔfɛ ko dɔ bɛ se ka na bon maintenant c'est pas mun de bɛ yen est-ce que an kan ka ɲininkali kɛ mun de bɛ yen quoi bon maintenant kɔni y'an ka ɲininkali ye o y'an ka hakili jagabɔ ye sisan an kɔni nana mun ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Shugel a kɔni kunkolo la
Voilà, à ce que n'a pas quoi fait-on en allant depuis le 11 août. Faut qu'on a si kunuma nous qui août le temps en y connaissant. Aïra Sako Amanyaminko fait métallique la chambre d'instruction de la Cour suprême. Ko aïra la ko shukel kogala maiga ko akatabla kasobona folo yani kiri kakla aka seka sekaluni aka ko fese la. Aywa. Nga shukel kogala maiga ne kutigi nyemoko folo ay la silike ko ayira ka fo tiɲɛ la bon ale kɔni hakili ma wuli o ka bɔ yen ko politiki mɔgɔ i ka sigi ni fɛn fila ye min bɛ se ka tɔɔrɔ ka ɲɛsin ma ka so walima i ni ka taa k'a yɛrɛ kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ko ka sababu kɛ a ka directeur de cabinet n'o ye professeur Ishaka Amadou Singare ni o bɛ si bɛ se san 80 na ko a yɛrɛla ko kɔni nɔ minɛna nka ale ma bila bɛrɛ la a ka avocat n'o ye maître Cheikhou Konare ale de nana o dana tigɛli kɛ k'a fɔ ko o de kɛra a ka vraiment laseliw ye an ye laseli wɛrɛ ye sa ne ma fili a yɛrɛ ka page sanfɛ o laseli kɔnɔ a ko ils ont commis l'irréparable o kɔrɔ a yɛrɛ sɔnna hakilina minnu ma ni dilancogo t'a la donc a bɛna fɔ sisan fɛn kɛra jamana kɔnɔ fɛn min ni tiɲɛni don wa ni dilancogo t'a la a fɔra ten voilà, a bɛ fɔ maa min ma ko le procureur général près la Cour suprême ni Alpha Kulibali ko kan ka fɔ ko de la Cour ni kan ka fɔ ko procureur général de la Cour suprême mais procureur yɛrɛ b'a fɔ ko près la Cour suprême danfara bɛ u ta ni ta in cɛ dɛ danfara b'u cɛ sisan b'a fɔ ko près mun na olu tɛ tribunal olu tɛ cour kɔnɔ olu tɛ tribunal kɔnɔ de o olu t'a kɔnɔ olu u bɛ tribunal nga u bɛ mana da mɔgɔw ka tribunal kɔrɔ an tɛ ji min kɛ la